aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min mina walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoni an don kan o de filɛ nin ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo kadara kɔnɔna na maakɔrɔw olu bonya dɔgɔkun kɔnɔna na an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fara kalo in denfa kan ni o ye an karamɔgɔba Asid Shirif Usman Madani Haidara ye u jɛra ka da ɲɔgɔn kan ni ka taa Bamakɔ bɛɛ musokɔrɔba min ni o si ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ta ye ka taa foli bila a la ni o ye Kajatu Togola ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u labanna ni ka bonya ani bonyamasegin wale caman ta ni ka ɲɛsin a ma lajali fɛnw caman b'o la o de y'an don k'an ye bakuruba kunnafoni na sɔnni min mina walawalali caman kɛ aw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ni waliɲuman dɔn u bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fara ɲina Octobre kalo o denfa kan ni o ye an karamɔgɔba Asid Shirif Usman Madani Haidara ye u jɛra ɲɔgɔn fɛ ka taa musokɔrɔba min ni o si ka kɔrɔ ni Bamakɔ bɛɛ lajɛlen ta ye ni o ye Kajatu Togola ye ka taa foli bila a la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Kajatu Togola a si bɛ t'i jɔ san 127 de la a sigiyɔrɔ bɛnnen don Jikɔrɔ ni Para Abdulaye Bugu de ma ni y'a san 4 ye ka da ɲɔgɔn kan an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a bɛ dɛmɛɲɔgɔnya wale ta k'a ɲɛsin musokɔrɔba in ma Octobre kalo o kadara kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinanta o kɛra ka bɛn araba don de ma an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan Sherifila Jabara ni so tɔgɔ la Amadu Jara Fuseni Keita Samba Tarawele nka mɔgɔ min bɛna ko in lakale an ye o ye Musa Fɔnba de ye an k'u ka sɔrɔlenw ɲamada ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli tako 23 a bolodacogow la waati dɔ dilen don maakɔrɔw mɔ taama bɛ kɛ ka bila minnu na an ka jamana kɔnɔ Mali silama dinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ale min ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denba ye ɲina ani jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bisimilala sigida 4 na commune 4 Bamakɔ lɔgɔlidenw bɔra ka gɛtɔrɔndaw bɛɛ lajɛlen minɛ mamina ni foliw kɛra jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani Mali silama dinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara y'u tile maakɔrɔ ka denbaya la se kɛra maa min mɔ an ka maakɔrɔw la o ye an ba Kajatugula ye walikelen an mɔmuso Kajatugula maa bɛ se k'a fɔ Bamakɔ district yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ale de ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ye Kajatugula a si bɛ san 100 ani san 20 ani san 7 wolonwula o n'a ɲɔgɔnna banati ye a la min bɛ se k'a degun maa bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi a ka kɛnɛ jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a ma ni worow ye ani finiw fɔ ka taa se seli tapiw ma kɔlɔsi birifini taama bere ani sagajigi ni ka laban ka donbolo giriman fɛnɛ kɛ a ye o tɛmɛnen kɔfɛ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denfa a fɛnɛ ye donbolo giriman kɛ ka ɲɛsin an ba Kajatugula ma jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani Bamakɔ ɲɛnatigɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Kajatugula ye n'a si bɛ san 100 ani san 20 ani san 7 na maa bɛ se k'a fɔ mɔmuso ni mɔden ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma ni maakɔrɔ y'o boloda bawo jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita laadakɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ n'o sinsinnen don maakɔrɔw bonyani kan a yɛrɛ sabatilen don o kan n'an bɛ kumaw suit bi kuma tɛ n y'a fɔ kabini don min na an b'an ka parti sigi hali yanni o de cɛ kan depuis que n bɛ gouvernement ɲɛmɔgɔya la n ko maa o maa denmisɛn i fa n'i ba bonya t'i la n tɛ ala ɲini k'i don garisɛgɛ la n ko maakɔrɔba bonya fa bonya ba bonya ne b'a kɔrɔ dɔn ne ye n ba da ka n fa da k'u kun da n'u ka duwawu ye n ko ni n bɛ waso ni fɛn n bɛ waso n'o de ye n ko n sɛgɛnɔrɔma bɛ se ka n sɛgɛnɔrɔma cɛ su ani tile bolonkolonden kelen bɛ Ala subahana wa taala bolo n b'a dɔn n tɛ bin wali fa n b'a bonya wali ba n b'a bonya maa o maa ka kɔrɔ ni n b'i bonya bɛɛ b'a mɛn la n b'a fɔ bɛnkɛ tɔntɔn ou bien terimuso tanti tɛnɛ o tɛ politique baara ye o tɛ politique ko ye ne mɔna ten de n mɔna o de la ko dɔw bɛ yen an ka segin olu ma dɔɔni dɛ nka a b'anw yɛrɛ la anw bangebagaw i ma sira min yɛrɛ den na o tɛ tɛmɛ o fɛ dɛ
atikune den shira kamado minga koroni atikuila donc oye fɛnw de ye fɛn minnu ye Mali kɛ Mali ye ala kana olu tilan na n'i y'a ye farafinna bɛɛ tun ɲɛsinnen bɛ an ma tubabuw y'an bonya ka siran ɲɛ fɛn tɛ dɛ dɔwɛrɛ tɛ an tun b'an yɛrɛ dɔn maa min tɛ maakɔrɔ bonya maa min tɛ fa ni ba bonya i t'i yɛrɛ dɔn ko sodɔn jidɔn yɛrɛ dɔn ka fisa n'a bɛɛ ye maa o maa tɛ a yɛrɛ dɔn ala k'i kisi o ma o bɛ fɛn bɛɛ kɛ o ne ko fɛn dɔw bɛ yen n'a yɛ kɛ n ta man di tuguni o kuma na kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o fɛn dɔw bɛ yen ni ne y'o kɛ nɛgɛjuru cɛmɔgɔ su bɛ wuli dɛ fɔnfɔn keyita bɛ wuli dɛ kangabakaw to bɛ na nin ye hɛrɛ de ye ani ala m'an kurangoya ni turu min yer'i kun ala kana o b'i kun dɛ ka segin ka na n ka seri kɛrɛfɛ ka an ka kɔɲɔ kuraya o ye ala ka hɛrɛ dɔ ye dɛ san 127 alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi rabbil alamin et vous la voyez elle est fraîche vigoureuse et o ye ala ka hɛrɛ min ye an ka waleɲuman dɔn o la ala ka n garisɛgɛ k'a segin a mana kɛ tuma o tuma ye ka na n sigi a kɔrɔ k'a ka dubabu sɔrɔ k'an ka kanu fɔ a ye aw denmisɛnninw tulo ti don o la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye. Mali silamadina ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denfa a ɲinina a fɛ a ka dugawu don kɛ Bamakɔ bɛɛ lajɛlen la ɲɛnatigɛ ye ni o ye an ba kaja Togola ye o tɛmɛnen kɔfɛ a ka dugawu kɛ Mali jamana bɛɛ lajɛlen ye karamɔgɔ Haidara yi wasa don sigida alimami na o ka dugawu don kɛ ale tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ye baaraw sɔrɔla ka kunjɛ nin jogo in de la ni maakɔrɔw ka bɔɲɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo kadara kɔnɔ n ka fatiya ta an nana k'i mina ko alimami bi yan o y'anw ka patron ye i bɛ micro di alimami ma ale ka fatiya ta Haidara nɔ ka ala kulli shay'in qadir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. kɛnɛ in kan mɔgɔba caman kun bɛ yen nɔ ka fara an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keyita kan ani an ka karamɔgɔba Seyid Sherif Usman Madani Haidara i n'a fɔ komi sigida 4 na o maire ani Bamakɔ gouverneur ani ɲamakalaw olu ka tɔnba rekotaradi kan olu bɛɛ lajɛlen u nana kana kɛ ko in seere de ye Amadu Jara Fuseni Keyita Samba Tarawele ani Musa Fɔnba olu ka sɔrɔlen don hali bi. Bonya in sɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denfa Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma bonya min dara k'ale sɛgɛrɛ k'a kɛ kalo in denfa ye kunnawolo ko don o tɛmɛnen kɔfɛ bonya min dara k'a sɛgɛrɛ ani seko kɛ jamanadenw ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo kadara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka ɲɛsin mɔgɔw ma dalimasa ma nɔgɔya kɛ minnu ye an ka jamana kɔnɔ barisabu ka da ka karamɔgɔ Haidara ka fɔ la silamaya ka fɔlen dɔ de don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo yɛrɛ ka bɔ yen ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ de kan ka kɛ silamaya yɛrɛ taala ye. ouais bon vraiment nisɔndiya dan don parce que ala ye nin de fɔ minnu ye denmisɛnw ye olu ka kɔrɔbalenw bonya ayiwa n'o kɛra ala bɛ hinɛ an na bon ni président nana u ye ne min kɛ parrain ye ka da kan ka na muso min ka kɔrɔ bɛɛ ye min dɔnnen don ka n'o fo a ti foyi yira na ala ka hɛrɛ natɔ kɔ jamana kɔnɔ ni ala sɔnna. An bɛ dugawu kɛ jamana in ala ka lafiya ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka si di ala ka kɛnɛyaw di ala ka bɛn don jamana kɔnɔ. Minisiri min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma ale ye kuma ta k'a jira k'a fɔ nin nkalon in kan ka kɛ badada hadadaden ye o de bɛ danfara don Mali ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ. An bɔra ka baara min kɛ sisan an bɛ mois de la solidarité kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani den kɛrɛfɛli o kɛlɛli kalo an b'o kalo de kɔnɔ o kalo in dabɔra mun de kama hinɛ ni makari ka taa mɔgɔw ye mɔgɔ minnu fanga ka dɔgɔ maakɔrɔbaw b'o la denmisɛnninw b'o la
banabagatɔw b'o la lujuratɔw b'o la mɔgɔ o mɔgɔ n'a mago bɛ mɔgɔninfin i mɔgɔninfinɲɔgɔn ka dɛmɛ la an bɛ kalo kelen kɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin o mɔgɔ ninnu de ma ni kalo kelen kɔnɔ ayiwa a bɛ kurubu tigɛ ni mun ye a bɛ kɛ ni maakɔrɔba bonya ye ani maakɔrɔba fo san o san an ka jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛ na ka na mɔgɔ min ka kɔrɔ ni mɔgɔ bɛɛ ye jamana in kɔnɔ an ka Bamako kɔnɔ yan mɔgɔ min ka kɔrɔ ni mɔgɔ bɛɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ na ka na fo a sigiyɔrɔ la ka na bonyamasigi ka ye ala ye an garisɛgɛ kɛ an ka musokɔrɔba in de la Kaja Togo la n'ale sisan bɛ san 127 la donc président nana bi ka na bonyamasigi kɛ bi mɔgɔkɔrɔbaw olu de bɛ se ka sira ɲuman bila an kɔrɔ ka na dugawu ɲini k'a ye yaasa a k'an dɛmɛ jamana a ka se ka taa ɲɛ mɔgɔkɔrɔba bonya min bɛ kɛ jamana kɔnɔ a b'o de yira sisan jamanadenw na jamanadenw fana k'a dɔn k'a fɔ président jamanakuntigi yɛrɛ bɔra ka min kɛ jamanaden bɛɛ kan k'o de kɛ maakɔrɔba ni bonya ka kan maakɔrɔba ni dɛmɛ ka kan Bamako marabolo gouverneur ale fana y'a jira ka dantigɛliw la k'a fɔ ni hakilina ninnu bɛ kɛ sababu ye ka tin de don denmisɛnniya ni maakɔrɔbaya ni ɲɔgɔn cɛ wali kelen dakurunya kelen denmisɛn minnu bɛ se ka nin kɛtɔ ye bi a bɛ kɛ misali ye u bolo u ka lamɔ ni ɲɔgɔn dɛmɛ ye fo ka taa se u sini mɔ nisɔndiyalen don nin na a diyara n ye parce que jamanakuntigi kɛ nin visite a b'a jira k'a fɔ an ka jamana ma ka danbekɔrɔ bila ka maakɔrɔw bonya donc nin b'a jira k'a fɔ halisa barika b'an ka jamana na donc n b'a ɲini jamanaden bɛɛ ka nin lajɛ an k'an ka maakɔrɔw bonya minnu b'a ɲɛ kɔrɔ la an k'olu bonya pour que an ka jamana bɛ se ka lafiya an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama san 2018 ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ala k'o jira an na o k'a sɔrɔ fana an ba Kaja Togo la min ni a si bɛ san 100 ani san 20 ani san 7 bi o k'a sɔrɔ balo la an n'a ka jɛ k'a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ Bamako sigida ɲɛmayaso u ka lajɛrɛ ta k'u sabanan o baara ninnu don n'a ka bɛn arabadenw ma baara ninnu kɛra Bamako mairie de kɔnɔna na mɔgɔw bɔra sigida 6nan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka na kɛnɛ in kan sigi in kɛnɛ kan da sera fɛn min ma o ye u ka ɲinan san o baaraw musakakow ye an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ in kan Abdul Karim Sako a n'a ka jatala Muhammad Sidibe an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ walasa k'a dɔn san 2017 baara minnu kun bolodalen don Bamako mairie ba fɛ u sera ka kɛ wa minnu ma se ka kɛ mun y'u bali walasa olu ka se ka sabati ani san 2018 nata o musaka o fɛsɛfɛsɛliw n'a bɛ fɔ ma ko budget 2018 ninnu de ye babu ye minnu ni da magar'u la Bamako mairie ba ka nin sigiko sabanan ye n'a bɛ fɔ ma ko 3e conseil du district de Bamako kalo saba o kalo saba walasa k'a dɔn baara minnu bolodara ani dabali ni fɛɛrɛw minnu kan ka se ka tigɛ walasa o baara kofɔlenw ka se ka sabati collectivité sigida la kalo saba an bɛ ɲɔgɔn dɔ kɛ pour que ani population ani conseil an ka dɔn population y'an élu min na an b'a lajɛ an ye min kɛ est ce que a ye bɔli kɛ wa an ma se ka min kɛ an bɛ se k'o kɛ cogo di o de hukumu kɔnɔna la sɔgɔmada in na an bɛ conseil budgétaire la conseil budgétaire ye mun ye ni san kan ka yɛlɛma san kura nata musaka minnu kan ka sɔrɔ san kɔnɔ an kan ka joli sɔrɔ san kɔnɔ an kan ka joli dépenser san kɔnɔ n'i y'a ye an y'a fɔ an ye gɛlɛyaw sɔrɔ ɲinan budget et l'exécution la musakako la sugu jɛnina taxe saraw gɛlɛyara donda ni bɔda la gɛlɛya caman donna a kɔnɔ donc sɔgɔmada in na an nana lajɛ san wɛrɛ musakaw bɛna dilan cogo di an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ɲinan an bɛ se k'olu corriger cogo di san wɛrɛ ta la o de kɔnɔna la an ye ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na an y'aw wele a kana an dɛmɛ baara la parce que n b'a fɔ aw ɲɛna tuma bɛɛ an kelen tɛ se ka baara in kɛ ni an ma na an ka kuma ɲɔgɔn fɛ a ka mɔgɔw ladɔnniya ka mɔgɔw sensibiliser k'an bolo di ɲɔgɔn ma baara bɛ gɛlɛya or n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma baara in bɛna nɔgɔya an ma san 2018 baara hukumu na Bamako mairie ba y'a jira k'a fɔ u mako bɛ nafolo hakɛ min na walasa ka se ka baara bolodalenw kɛ o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 42 ani miliyɔn 900 ana buruburu n'i y'o nafolo kofɔlen ta k'a lajɛ baara minnu kan ka se ka kɛ ani jamana yɛrɛ ka cakɛda n'o ye mairie ba yɛrɛ ye a kan ka se ka min sɔrɔ ka bila jufa kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen faralen bɛ nin kan walasa baara minnu bolodalen don minnu bɛ sen na olu ka se ka laban minnu yɛrɛ fɛnɛ kɛra ka s'a dan na olu ka se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya ma sirabadilaw b'o la yɔrɔ saniyali kɛnɛya ani lakana baaraw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw k'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo min na n'o bɛ fɔ ma ko mois de la solidarité et de lutte contre l'exclusion commune 3 kɔnɔ olu ye Adama Sangare kɛ u ka denfa ye n'a bɛ fɔ ma ko parrain o hukumu na an ka lujuratɔ minnu bɛ yen n'u ye bobow ye mairie ye 100,000 di olu ma ka se k'u dɛmɛ nin hukumu in na commune 3 mairie yɛrɛ fɛnɛ a ye miliyɔn 2 k'o d'u ma yaasa u ka se ka baara kɛ n'o ye an bɛ Ala fo k'Ala barikada an bɛ kalo min kɔnɔ nin ye
ala yɛrɛ an minnu na an bɛ ala barikada parce que kalo barikaman don a kalo in a bɛ fɔ de ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don a kɔrɔ ye mun ye gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kan a bɛ se ka kɛ denmisɛnnin a bɛ se ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kɛnɛma ye ala a bɛ se ka kɛ banabaatɔ ala a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kɛnɛma min bɛ gɛlɛya kɔnɔ sɔgɔmada in na an balima dɔw bɛ yen a n'an ka denmisɛnninw olu tɛ se ka kuma u tɛ kuma mɛn u ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni geste de ye an n'u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a mɛnna mais école ta in na comme nin kalo in ani école ta donna ɲɔgɔn na u ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu ka inscription ko gɛlɛyara donc u nana fɔ an ɲɛna an ye 500 sɔrɔ k'a d'u ma pour que denmisɛnninw ka école ko ka se ka taa ɲɛ o kɔfɛ commune 3 ye an kɛ kalo in denfa ye commune 3 kɔnɔ an ye 2 millions sɔrɔ k'a di commune 3 ma gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kan commune na u ka taa d'olu ma a bɛ se ka kɛ denmisɛnnin ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ŋaniya yira don ni baara min filɛ nin ye n'o ye 3e session du conseil de district ye a bɛ to sen na fɔ ka taa se alamisa ma n'o ye octobre kalo tile 19 ye ɲina ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo denfa ni o ye an karamɔgɔba Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye a taari ɲɛjɔ Bamako kasobonba la ka taa se ka olu kasodenw lajɛ ka labana ni ka dɛmɛɲɔgɔnya wale caman ta ka ɲɛsin u ma Alhamidu Badini Seydou Ɲare ani Mohamed Sidibe olu de tun bɛ kɛnɛ kan Sherif la Jabaraniso tɔgɔ la sɔrɔlenw an olu lajɛ misi 2 malobɔrɔ ani nafolomugu 100 o de kɛra dɛmɛ ye dɛmɛ min n'a bɔra ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani den kɛrɛfɛ kalo denfaya tala ka kalifa min ma ni o ye silamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ka ɲɛsin nunu kasokɔnɔdenw ma ni ye waleya ye min tanuna kosɛbɛ Bamako kasobonba ɲɛmaw fɛ Haidara fo ka waleɲuman dɔn kunu a ka cidenw sera an fɛ k'a fɔ ko Haidara ye décision ta k'a fɔ ko bɛna kasiladenw bɛɛ ladumuni bi bon an kumana u segira ka taga Seydou bon finalement au lieu que a ka kɛ tobili ye o y'a kɛ don ye donation ye voilà donc o cérémonie de bɛ yen an kɔni an b'i bisimila an b'i fo ka waleɲuman dɔn franchement parlant détenu mɔgɔ b'a la détenu mɔgɔ bɛ i ka dugawu la détenu mɔgɔ bɛ e yɛrɛ la voilà donc le fait que e sera an fɛ yan a diyara an ye fo ka wasa a diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo ka waleɲuman dɔn diinɛ ɲɛmaa minnu tun b'a kɛnɛ kan olu y'a jira ko ni denfaya mun n'a tala ka di silamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ma k'o ye kunnawoloba ye ka ɲɛsin diinɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛlen kɔ o ye a fo ka da a ka hadamadenya dɛmɛni walew kan ne bɛ kuma Mali diinɛ tigiw bɛɛ tɔgɔ la tabu bonyaba min dira Sherif Usman Haidara ma ma da kelen ma a dira silamɛ bɛɛ lajɛlen ma olu yɛrɛ fana kan ka mun de kɛ o kumana u yɛrɛ kan ka kutuba dɔw dilan u ye kuma caman fɔ ni Ala sɔnna ma aw da bɛna s'aw ma wa aw bɛn'o kunnafoni sɔrɔ tuguni ɲɛfɛ taalen ɲɛfɛ o kumana ni y'a y'amu ye yan olu yɛrɛ bɛ yɛrɛw na u ye ne bɔ yɛrɛw kɛyɔrɔ de la ko ne ka na sisan u bɛna baara minnu kɛ nin ko in dili an ma a ye nisɔndiya min di an ma ani Seydi Usman Madani Haidara u b'a kɔ cogo min na u ka ɲɛmɔgɔ don u b'a kɔ ni fɛn dira ale ma o y'a dili olu ma o kumana ko k'a ka foli ni waleɲuman dɔn k'a lase a bɛɛ lajɛlen ma o kumana a bɛna di mɔgɔ minnu ma Ala k'u garijɛgɛ don a la an bɛna baara o baara kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ye kiraba in kanu kosɔn bidon la hɔrɔma sallallahu alaihi wasallam Mali minisiriso min ni a ka ca bɛnnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani hadamadenya hinɛ baaraw ma olu fana ye foli kɛ ka ɲɛsin ni kalo in denfa ma an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de kɔnɔ ani den kɛrɛfɛli kalo an b'o kaloba in de kɔnɔ n'o ye mois d'octobre tubabu yɛrɛ ko mois d'octobre la olu y'a signe kɛ mun ye balance bɛ mun de yira équité donc o b'a yira k'a fɔ nin kalo in mɔgɔninfin an k'an jato ɲɔgɔn na an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ɲɔgɔn dɛmɛ fanga tɛ minnu na u bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na u fana k'u ka adamadenya dɔn kɛ ka ɲa ayiwa o kaloba hukumu kɔnɔ n'an ye cɛ belebele ta k'o k'a parrain n'o ye Haidara ye Sherif Haidara ye n'a Haidara yɛrɛ filala k'a fɔ gouvernement y'ale ta nka a fana jɔyɔrɔ min a b'o kɛ kalo kɔnɔ an bɛ segin k'a fɔ o la ka waleɲuman dɔn kab'a daminɛra gouvernement ka programme bɛ yen gouvernement ma dɛrɛmɛ d'a ma an sera ma ka programme yɛrɛ la k'a fɔ gouvernement ye labɛn min kɛ kalo in kɔnɔ a ka ɲɔgɔn dɛmɛ la o ye nin ye Sylvie ko o tuma la n'ale kɛra denfa ye a fana b'a jija a b'a ka programme kɛ a y'a ka programme kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ programme ka taa ka se Bamako yɔrɔ caman na kulu caman b'a ka dɛmɛ kɔnɔ cɛsabagatɔw b'a la denmisɛnninw b'a la kasoladenw b'a la Mali kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ Bamako dɔrɔn tɛ Mali fan bɛɛ hali an bɛ yɔrɔ min na bi région dɔ kɔnɔ a ka activité dɔ bɛ ka kɛ
hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini ni kalo in denfaya tala ka kalifa silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyid sherif usman madani aidara ma a ye wulikajɔ caaman boloda walasa maa minnu b'u degu la a ka dɛmɛ bɛ se ka se olu ma cogo min na. An ka jɛ an ka silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ani silamɛya diinɛ ɲɛmɔgɔw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ka kɔrɔfɔw lamɛn. An bɛ kasobonbala ya bi kasobo ɲɛmɔgɔw u y'an bonya u y'an kunbɛn alors an ka kan ni bonya o bonya u y'o ɲɛsin an na o la an b'o foli ɲɛsin kasobo yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma n'a baarakɛla bɛɛ o nin ti a siɲɛ fɔlɔ ye an ka a ŋaniya k'a fɔ an bɛ tobili kɛ ka na di kasoladenw ma an ye a dɔw kɛra ka kɔrɔ bon nin sen in ta comme u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na baara bɛɛ ka ɲi a sira ɲuman de kan o la ole de an ka tobi ka na a kana du yɛrɛ ma u ka tobi o de jɛlen don bon bonyaba tɛ mɛ ŋaniya jira dama don comme a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na k'a yira kasoladenw na olu kɔni bi koko kɔfɛ mais an hakili b'u la parce que an b'a dɔn comme ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na bɛɛ ti kaso la ya jogojuguya kama mais hali minnu bɛ kaso la jogojuguya kama maliyɛnw de don a ka kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de ni dekun min bɛ ka ɲɔgɔn sama ka bɔ dekun na o de ɲinina an fɛ o la an nana ka na an ɲɛ da u kan siɲɛ dɔ in na tobilikɛlaw nana ni dumuni ye ne yɛrɛ ma na u ye kuma caman fɔ ko dumuni man b'u bolo k'u tun bɛ fɛ ka ne yɛrɛ ye bon ne ko ala ka si di an ma ni ala sɔnna u bɛ ne yɛrɛ ye n bɛna ka na n jɔ u la bon an ka nakun belebeleba ye o de alors min sɔrɔla fɛn tɛ c'est à dire k'a fɔ a bɛ fɔ mais comme an ye malo bɔrɛ damadɔ sɔrɔ ani misi 2 ayiwa ani 500 000 francs 100,000 alors o k'o kɛ nasɔngɔ ye pour que voilà ɲɛnama o fɛn tɛ quoi c'est à dire c'est seulement nin ye nasɔngɔ de bon comme bi bɛ yen sini fana bɛ yen quoi ayiwa aja e ko ala k'a n'a kuma janya o tɛ dɛ an b'a ɲini ala kana ala k'a kisi a ma voilà de ala sɔnna jamana in ala k'a basigi ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ jamana in denw ala k'u bɛn ala kira bonya kama sɔli ala rasul an ka jamana minisiri ɲɛma Abdulaye Idrissa Mayiga a ye taama kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani jɛkulu min ni o ka caw bɛnnen de o ɲɔgɔn dɛmɛ ma sɔrɔ o ɲɛtaa kama n'u k'a ma ko OCDE walasa baarabolodalen minnu ni olu ɲɛsinen don an ka kɔrɛ fanfɛla marabolo 3 ma Gawo Kidali ani Tombouctou olu marabolo olu ka baarabolodalen ka taa o musakakow dajira Mohamed Ben Sherifo Sumanu an ka jɛmukanw an ka sɔrɔlenw lamɛn. Mali jamana ministri ɲɛmɔgɔ arabado octobre kalo tile 11 a tun bɛ diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn dɛmɛ jɛkuluba dɔ ka kɛnɛ kan min ɲɛsinen do sɔrɔ sira yiriwali ma u k'a ma ko OCDE. Abdulaye Idrissa Mayiga Faransi faba la Paris a ye baara bolodalen dɔw da yira u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmɔgɔw kelen do ka baara minnu boloda jamana kɔrɔyanfa jɔli la i n'a fɔ Gawo Kidali ani Tombouctou ka se ka nafolo sɔrɔ ka bɔ dɛmɛbagaw yɔrɔ k'o baara bolodalen ninnu waleya an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'a san 2 ye tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛnna Mali jamana ɲɛmaw ani kulu maramafɛntigiw cɛ ka bɔ jamana kɔrɔyanfan fɛ nga o bɛnkan mun tɛgɛnɔbila la a bɛɛ lajɛlen ma se ka waleya maramafɛn minɛni maramafɛntigiw la n'u k'a ma désarmement ani k'a lajɛ ka yɛlɛmabolo di u ma n'u k'a ma ko réinsertion o daminɛna a ma mɛn Mali foroba minnu kan ka cari jamana fan bɛɛ fɛ n'o ye administration ye o fɛnɛ ma kɔnɔnin don nga a bɛ san 2 fɛnɛ bɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka baara dɔ fana boloda jamana kɔrɔyanfan marabolo jɔli kama nga o la u mago bɛ dɛmɛ de la ka bɔ diɲɛ seleke naani baɲumankɛlakaw yɔrɔ nafolo mun kan ka don o baara bolodalen da fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔ la a bɛ jɔ sefa wari miliyari 300 la ani 62 kɛmɛ sara la 16 sɔrɔlen no ka ban Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔ la minnu ye projet programme ye o kɔrɔ ye baara minnu kan ka boloda marabolo ninnu kelen kelen na ka se k'a sigidalamɔgɔw dɛmɛ kɛmɛ sara la 83 de tora mun kan ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka bɔ baɲumankɛlakaw yɔrɔ nin kɛra minisiri ɲɛmɔgɔ Abdulaye Idrissa ka dantigɛliw ye a y'a yira k'a fɔ o wari mun filɛ nin ye Mali bɛna bolomafara kɛ kɛmɛ sara la 16 wali kelen ni maa min mago b'a wari yɛrɛ da la o ye euro wari miliyɔn 400 ani miliyɔn 50 ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ n'u jɔ n'o bɔli ye
Abdoulaye Idrissa Maïga y'a yira ko hakilina in ti dɔwɛrɛ jamana kɔrɔyanfan marabolo sabaw u ni Mali marabolo tɔw ka se ka ye hakɛ kelen na yani san 10 walima san 15 nataw kɔnɔna la. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Funbaka sɔrɔlenw don an k'u ɲɛmada. Burkina ka ministre min ɲɛsinnen kun don Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔ ma Blaise Compaoré ka fanga kɔnɔ ni a minɛnkun bɛ k'a datugu arabado a kun jarala k'a fɔ fiɲɛbɔda dira a ma ko liberté provisoire nka maaw bɛ taa bala fɛn min na Djibril Bassoulé général ma se k'a ka denbaya lasɔrɔ a somɔgɔw kɔni taara fa bɛɛ lajɛlen minɛ du kɔnɔ k'u bɛ se k'a kunbɛn bonya ni karama kɔnɔ nisɔndiya kɔnɔ u balala k'a ye k'a fɔ général Djibril Bassoulé hali n'a bɔn bɛ kaso kɔni na sen tɛ a ka denbaya la procureur militaire ni o ye jamana tɔgɔlama min bɛ surasiw ka kiiri bulon kɔnɔ o kun ye a jira k'a fɔ fiɲɛbɔda n'a ma ɲa k'a bɛ di général Gilbert Diendéré ma a ka lajɛ yɛlɛma dɔw ka ye a la o yɛlɛma min kan ka ye a la o de n'an bɛ bange nin na bi u ko fɛn min ma ko résidence surveillée a ka liberté provisoire bila bɛ o mina de kɔnɔ o kɔrɔ ye hali ni datugun tɛ kaso kɔni na i bɛ so min fɛnɛ kɔnɔ i tɛ se ka bɔ o kɔnɔ i se t'i yɛrɛ la o so fɛnɛ kɔnɔ général Djibril Bassoulé bɛ o cogo de la wa a taara bila yɔrɔ min fɛnɛ na o ma se ka dɔn joona an b'aw ladɔnniya k'a fɔ araba ka dugu jɛ alamusa la Djibril Bassoulé général a kun kan ka kunda ka denbaya kan a furumuso n'a denw kun bɛ k'a makɔnɔ kuma min na ni lakanatigilamɔgɔw ka mɔbili tora mankan bɔ la ka se so kɛrɛfɛ n'a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko don bɛna kɛ ni a ye a fɛ yen mankan tora ka mabɔ du la fɔ mɔgɔw balala k'a ye k'a fɔ mankan nana tunun dure o yɔrɔ bɛɛ a ka lapasabaw ni o ye avocaw ye olu minnu fɛnɛ tugulen kun don mɔbili nɔfɛ n'u y'a ɲini lakanatigilamɔgɔw fɛ lɛni u ka maa ka taa jigi a ka so ka laban k'a ɲini procureur fɛ ni o ye jamana tɔgɔlama ye kiiribulon kɔnɔ u b'a fɛ u ka maa ka taa jigi a ka so ni u dɛsɛra bawo procureur ma sɔn u yɛrɛ sina k'a lajɛ ka segin ka bɔ Djibril Bassoulé gwɛngwɛbaw nɔfɛ u m'a ɲini ka taa yɔrɔ fɛnɛ dɔn bilen nka kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ Burkina faaba la Waga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Waga 2000 ni o ye dagabana k'i ɲɛ Burkina Faso faaba la ko yɔrɔ dɔ labɛn na kɛ villa dagabana dɔ k'a bila o kɔnɔ ye résidence surveillée la araba ka dugu jɛ alamusa la général Djibril Bassoulé kɔni nzɔmɔw y'u ta kɛ a kunnafoniw ne ɲinini ye hali n'u y'a kunnafoni kɔni sɔrɔ u n'a ɲɛ ma se ka da ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔn ye u ye Ala minɛ ka segin ko ka t'u da u ka so. Sénégal jamana kɔnɔ lapasaba minnu bɛ Khalifa Sall la Sénégal faaba Dakar maire min minɛ bɛ ka datugu k'a fɔ ko siga kɛ bɛ a la ko euro wari miliyari 2 ni kunkan bɛ foroba nafolo la k'a kɛ n'a kɛ k'o dun lapasaba ninnu kɛlen kɔfɛ ka fɔ a bɛɛ lajɛlen kɛ sennɔ ye ka cini kɛ ka wasili kɛ ka dɛsɛ ni u ma se ka u ka maa ka bilali lasɔrɔ ka bɔ fanga yɔrɔ o laban bɛ kana jira k'a fɔ hali bi u b'a fɛ ni ka fɛɛrɛ wɛrɛw sigi sen kan min bɛ se ka to hali bi Khalifa Sall bɛ se ka bila arabado octobre kalo tile 11 u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi senga min zɛbɛ a ka lapasaba dɔ Seydou Diagne o y'a jira k'a fɔ olu kɔni mina se yɔrɔ caman de la k'a jira k'a fɔ Khalifa Sall min minɛ bɛ ka datugu bi fanga fɛ k'a man kan a ka ye kaso la bilen ko barisabu ka da kan ko sutura birifini bɛ a ka wasadensigi kalataw ye a kɛ wasaden ye ko kumana k'a ni bilali ka kan jamana ɲɛmaw ye lapasaba min da ni o ye avocat ye Boubacar Cissé o y'a jira k'a fɔ Khalifa Sall a ka kiiri tɛna sigi sen kan k'a fɔ ko wasaden don dɛ a ka kiiri de bɛ sigi sen kan k'a fɔ jamanaden don i n'a fɔ jamanaden tɔw wa jamana bɛna a ka kiiri sigi sen kan n'o y'a sɔrɔla wasadenya birifini de bɛ Khalifa Sall kan i n'a fɔ a ka lapasabaw bɛ k'a fɔ cogo min jamana ɲɛmaayaso ka lapasaba Boubacar Cissé ka fɔ la u k'a to kiiri don ka se dalakaw minnu bɛ u bolo dalilu minnu bɛ u bolo u nana n'o ye kiiri bulon kɔnɔ k'a lapasa ni u ka dalilu girinyara u ye laɲini min kɛ a na don o da fɛ nka yanni o cɛ kɔni kiiri ma sigi sen kan k'a fɔ de k'a ni bilali ka kan ko Khalifa Sall ti bila a bɛ ko in kɛ tuma min na wasaden kun dɛ a minɛnen kɔfɛ k'a datugu de a kɛra wasaden ye ko kumana k'u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la Khalifa Sall ka lapasabaw kɔni y'a jira k'a fɔ don nataw la u bɛna wuli ka se farafinna tile bi yan b'a jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO kiiri bulon min bɛ wele ko cour des droits de l'homme u bɛna se o ma ka taa ko in dajira olu la. hali n'o y'a sɔrɔla bɛnkan sɛbɛn dɔ kun tɛgɛnɔ bilala Congo Kinshasa jamana kɔnɔ décembre kalo tile 31 min kɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ fangasinamatɔ ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ u ka lajɛ kalata jamanakuntigisi kalata u ka labɛn ɲinan za laban daw kɔnɔ 2017 n'a gwɛlɛyara a ka kɛ san 2018 juin kalo ye denkura n'a bɛ bɔ ngɔyɔ la Congo Kinshasa bina k'u ka barisabu ka da ka kalata labɛn ni jakulu commission électorale nationale indépendante seni na mi dandige k'a jira k'a fɔ kalata yɛrɛ kɛcogo t'a la fiyewu Congo Kinshasa jamana kɔnɔ fɔ san 2019 san
2,000 ani 19 a ye dantigɛli bɔ ka bi ani forobatɔw ka sigi dɔ de senfɛ a y'a yira k'a fɔ walasa kalata sababu ka se ka labɛn ɲɔgɔn fɛ ni o ye jamanakuntigi kalata wasadensigi kalata marabolosigi kalataw fɔ tile 500 ani 4 de ka kɛ o labɛn la o tile 500 ni 4 o min y'o ye o fɛnɛ bɛ jateminɛ de fɔ ni tɔgɔ sɛbɛnw banna tuma min kalata sɛbɛn kɔnɔ u k'a ma ko enrôlement maa minnu kan ka don n'olu bɛɛ lajɛlen donna tuma min na k'a ban tile 500 ani 4 de bɛ sɔrɔ ka jate o kɔfɛ o bɛ taa kunjɛ tuma min kalata bɛ sɔrɔ ka kɛ a ko ni dun y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu kan ka don kalata sɛbɛn kɔnɔ enrôlement kasa i kɔnɔ min kɛ mɛ mangama yɔrɔ ye bi k'o daminɛna o ma mɛn wa kalo 3 de bɛ sɔn ka kɛ a la kasa i dama kɔnɔ o kumana kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni maa ɲɛma y'a yira k'a fɔ kalata n'a ma ɲa k'a bɛ kɛ bɛ fɔ san 2000 ani 19 2019 avril kalo munna tile 500 ani 4 fo de ka kɛ ka sɔrɔ ka kalata labɛnni jɛkulu ɲɛma y'a yira k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye sariyasen minnu bɛ kalata jɛ o sariyasenw ka fara a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya wasadensigi kalata sariyasenw o tɛmɛnen kɔfɛ wetekɛ sɛbɛnw minnu kan ka gwɛngwɛ ani wetekɛ suniw minnu kan ka gwɛngwɛ ka se jamana fandan naaniw bɛɛ lajɛlen la wetekɛsow la o bɛ kɛ sababu ye k'olu lase u se yɔrɔw la ni ka labanna ka kandidaw ni o ye cɛbaw ye olu tɔgɔw minnu kan ka ladila u k'a ma ko liste de candidat k'o fɛnɛ dila maa minnu kan ka taa k'olu bila kalata jateminɛni na ni o ye supervisɛrw ye assessɛrw n'u ɲɔgɔnnaw olu fɛnɛ tali k'olu dege baara kɛcogow la ko barisabu ka da ka kalata 3 de bɛ ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ɲɛ ka misɛn o kumana n'a ma ɲa ko a ɲɛ ka misɛn fɔ labɛn de ka kɛ waati jan de kɔnɔ ko kumana ko kɛcogo t'a la ni san 2019 tɛ a kɔni y'a yira k'a fɔ yanni nin nkalo in kɔni ka sa ani jija cogoya bɛɛ lajɛlen la ko ninnu bɛ kɛ cogo minnu na waatiw minnu na donw ni donw minnu na ni o ye chronogramme ye k'a bɛna bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na k'a di bɛɛ ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ décembre kalo tile 31 gwɛlɛya kun donna jamana ɲɛma Joseph Kabila ni fangasinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ bawo a ka waati dafara kalata ma se k'a kɛ o kumana a kun ka kan a ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la wali kelen mankan kun bɛ wuli jamana kɔnɔ chrétien diinɛ ɲɛmaaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la min y'a jira k'a fɔ san 2000 ani 17 laban daw kalata kan ka kɛ o kɔnɔ n'a gwɛlɛyara bɛɛ san 2000 ani 18 nka kalata labɛnni jɛkulu namɛ ni min fɔ nin ye k'a fɔ ni san 2019 tɛ kɛcogo tɛ a la o bɛ sɔn ka na ni mankan wɛrɛ ye. Centrafrique jamana kɔnɔ bogotigi san 16 dɔ ye a jira k'a fɔ bin kɛra ale ka diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu minisiri ka fɛ a ye kɔrɔfɔ in di hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu min ma ni o y'a cari o ye Amnesty International ye a y'a yira k'a fɔ u ye minfɛnjugu de di mɔ a ye kɛlɛ ko min ka bɔ a taabolo k'a tɛ kalama kuma min u sɔrɔla ka biɲɛ kan a bɛ taa wuli ka bɔ sunan na kuma min na a y'a sɔrɔ ale kɛra dɔnbaa lafili ye a y'a yira k'a fɔ ko in kɛra septembre kalo tile 30 dugu la dugu min wele ko Banbari Centrafrique jamana kɔnɔ diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ka babu sendigi Stéphane Dujarric ale de ye kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya o kunnafoniw y'a yira k'a fɔ bibi na diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies kɛmɛ ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ Centrafrique MINUSCA kɔnɔ nka a sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ cogo min i n'a fɔ diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ka sariya kɛmɛ k'a fɔ cogo min ni siga kɛra surasi min na diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu kɔnɔ k'i ye kokolo kɛ bɛɛ a bɛ ɲini i yɛrɛ ka jamana de fɛ i ka jamana min ɲɛ bila ka na diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ka basigi kadara kɔnɔ i ka jamana ka sɛgɛsɛgɛli boli i kan Amnesty International ye a jira k'a fɔ nin maakɔrɔw minnu ni sigasigana ta mɛ ka ɲɛsin u ma k'a fɔ u bin bɛ sɔn ka kɛ musow kan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna nin npogotigi san 16 in dama tɛ bin kɛra maa wɛrɛw kan ko nin sen surasiw bɛ sɔn ka kɛ Mauritanie jamana surasiw de ye MINUSCA kɔnɔ. Keniyakaw ka kalata labɛnni jɛkulu ye a jira araba don k'a fɔ jamanakuntigi kalata min kɛra uti kalo la ni sebaya kun dira Uhuru Kenyatta ma fɔ kiiriso labanna ka ban a la k'a fɔ ko kalata ma kɛ sariya kɔnɔ ko ka kalata kura labɛn octobre kalo tile 26 o kalata cɛbaw minnu kun ma sebaya sɔrɔ ni olu kun sen bɔra k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u sen don a la maa 8 ɲɔgɔnna don k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara octobre kalo tile 26 cɛbaw ka Raila Odinga ani Uhuru Kenyatta jamana ɲɛma nka gwɛlɛya bɛ fan min fɛ Raila Odinga fangasinamatɔw ka cɛbɔ ye a jira k'a fɔ ale kɔni bɛ sen bɔ kalata in na ko barisabu ka d'a kan ko i ma kɛ jɛlenya wa jamana kiiri bulonba y'o sɛmɛndiya fo kɛra sababu ye segin bɛna kɛ kalata in kan k'a bila octobre kalo tile 26 la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sariya dɔ bɛ Kenya jamana kɔnɔ min kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ni maa 2 dɔ la kelen cɛbɔ 2 dɔ la kelen ye sen bɔ jamanakuntigi kalataw la k'a sɔrɔ a ma kɛ o yɔrɔ bɛɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a mɔ ni ka kalata kura wɛrɛ bolo da wa Raila Odinga n'a nɔfɛmaw kɛmɛ k'u sinsin o de kan nka kalata lamɛnni jɛkulu commission électorale fɛnɛ kɛmɛ ka na ni hakilina
min ye ko maakɔrɔw minnu bira kalata tɛmɛnen na Raila Odinga ni Uhuru Kenyatta ka ɲɔgɔn sɔrɔ la ni olu yɛrɛ senkunbɛrɔ a ma seegun k'u bɛ se ka segin k'u kanbɔ octobre kalo tile 26 ka jamanakuntigi kalataw ka ɲɛɲini ko kura olu fɛnɛ kɛn bɛ k'u sinsin sariya dɔ de kan barisabu ka da kan Kenya faba Nairobi kiiribulonba dɔ fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ kɛn bɛ ka i dantigɛ ka jira k'a fɔ cɛbɔ o cɛbɔ ni e kun bɛ uti kalo tile 8 jamanakuntigi kalataw la k'i ma sera sɔrɔ k'i bira ko octobre kalo tile 26 jamanakuntigi kalata nata k'i bɛ se k'i kanbɔ o fɛnɛ na wa kalata labɛnni jɛkulu kɛn bɛ k'i sinsin o de kan ɲininkali tɔ bɛ fa min fɛ yala kalata labɛnni jɛkulu ni Raila Odinga tɛ ka se ka ɲɔgɔn ye Raila Odinga y'a jira k'a fɔ a ka danaya t'u kan yala Raila Odinga kɛ ko min ye nin ye k'a jira k'a fɔ a b'i sen bɔ jamanakuntigi kalataw la k'a sabu kɛ a ka danaya tɛ commission électorale kan kalata labɛnni jɛkulu kan jamana ɲɛmaa Uhuru Kenyatta kelen kana nati yɛrɛ sɔrɔ gundo seni kɔnɔ mɔgɔw ka weta kelen ye kalata labɛnni jɛkulu b'a fɛ ni o yɔrɔ in de wo in bari wa n'a b'a fɛ ka yamaruya di maa 8 bilenkɔrɔw ma olu ka segin k'u kanbɔ u ni Uhuru Kenyatta ka jɛkulu k'u da ɲɔgɔn na sa wa a ko kɔni lɛ o de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ ka so fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛma dalila laseli nata ni Ala sɔnna ma aw ni Musa Fɔnba de bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma